alaikum warahmatullahi wabarakatuh. An bɛɛ fɔ ka bɛɛ waleɲuman dɔn. An bɛ dugawu kɛ bɛɛ ye ka dugawu ɲini bɛɛ fɛ. N'Ala sɔnna ma n'an sigila an ka émission mandi kan n'o ye Lamini Dawu ka fayida ye. Yan'an ka émission daminɛ an b'an sinsin n'an ka sɔli ɲuman ye n'o ye Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasiril haqqi bil haqqi wal hadi ila siratil mustaqim haqqa qadrihi al-miqdar al-azim. An kɛlen k'an sinsin n'an ka sɔli ɲuman ye n'Ala sɔnna ma an bɛna mɔgɔw bɔ fili la. Fili jumɛn de don? O Lamini Dawu an ɲuman donna Ivoire dugukolo kan n'Ala sɔnna ma. A bɛ Abidjan kɔnɔ Kumasi quartier kɛrɛfɛ n'o ye Soweto ye. N'i sera Soweto église catholique yɔrɔ la n'Ala sɔnna ma numéro mun bɛna di n'i y'o wele i ni gɛrɛbugɛ a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ. O numéro ye numéro jumɛn de ye 01 53 23 02 26 n'Ala sɔnna ma n'i y'o kɔngɔ i ni gɛrɛbugɛ a bɛ ɲɔgɔn lasɔrɔ 01 53 23 02 26 n'Ala ni kira sɔnna ma. O kɔfɛ an ka Mali numéro bɛ yen n'o ye 00200 23 75 00 33 45 n'Ala sɔnna ma n'i ye WhatsApp bila o fana na i ni gɛrɛbugɛ bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ. Toujours m'o de fɔ an donnen yanni nɔ WhatsApp maa minnu bɛ yen nɔ n'i bɛ kɔ kan ou bien i bɛ Mali la appel normal kuma dɔ la an ka Mali numéro la o sɔrɔ man di. A bɛ se ka WhatsApp bila n'Ala sɔnna ma mɔgɔ ɲɛfɛn minnu bɛ yen n'a nana n'a ye toujours n'an ka video kɛ ka kɔrɔ ka fara Lamini ka kabakomafɛnw kan n'o ye sanɛlɛma baaraw ye. Siɲɛ kɔnɔ fɛn min bɛ kɛ siɲɛ kelen dɔnni ye tiɲɛ de ye i ma da ko min na n'Ala sɔnna ma o kɛ kun tɛ. I y'a faamu an bɛ mɔgɔ wele mɔgɔ min bɛ yen mɔgɔ min dala ko la ni i b'a dɔn fana ko Ala yɛrɛ kama k'i b'a dɔn ko k'o ye tiɲɛ ye parce que an di fɛn bɔ fɛn min bɛ yen n'an b'a lankari. Lamini nalen don kabako dagaji fila de y'a bolo sisan dagaji kelen ale bɛ ko ni nɔnɔ kɛnɛ kelen kɔni bɛ ko filen kura kɔnɔ. Adamaden hamina ko tɛ se ka gɛlɛya fiyewu i la k'o tɛ se ka nɔ dɔ bɔ i ka ko kɔnɔna na parce que ŋɔmɔrɔya bɛ cogo min na bi bi in na fayida kɔni bɛ di nka sadi fɛn dɔ yɛrɛ karamɔgɔ kan ka fɛn dɔ dilan mɔgɔ ɲininaw bɛ se ka kuma na cogo min na n'o mago bɛ ɲɛ toujours cɛ kelen min sigilen don dɔnni kuma bɔli la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan o kabakomafɛn fila de nana fɛ ka fara bagan kan bagan mun bɛ yen nɔ ni tangana don. I y'a faamu a bɛ juguya langari farisogo la bana fan o fan kɔdimi ninnu na a bɛ se k'olu ban ani ka fara kɔnɔna bana fura kan ani jabɛti fura toujours n bɛ segin a kan mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a dɔn jabɛti b'i la i tɛna analyse de kɛ. Lamini Dawu b'a f'i ɲɛna n'a ka nkalon kɔrɔbɔ analyse kɔfɛ na fura nin ta i k'a kɛ dɔgɔkun kelen pewu i ka taa n'Ala sɔnna ma jabɛti n'o de b'i la ou bien ka fara tension kan o ye o bɔli i joli de la siga kɔni t'o la dɔnni yɛrɛ ye tiɲɛ ye parce que fɛn o fɛn bɛ yen n'an m'a langari ka prévu bɔ a la an t'a di mɔgɔ ma o kabakomafɛn naani de nana an fɛ parce que an yɛrɛ ka base ye suratul ikhlas de ye. I y'a faamu n'o ye kɔnɔjɛlenya sira ye an b'an kɔnɔjɛ adamadenw fɛn na fɛn min bɛ yen nɔ n'an ye fɛn min lajarabi o kɔfɛ fana n'an bɔr'o la sisan an bɛna yɔrɔ jumɛn toujours n ko mɔgɔw a k'a jija a k'a ka dolo kɛ dolo kɛli bilalen don 21 pewu de la k'i ka baara dɔn k'i ka jiri dɔn k'i ka fini couleur dɔn k'i ka baara kɛta dɔn k'i ka sarakati bɔ dɔn n'Ala ni kira sɔnna ma diɲɛlatigɛ la ale ye kɛ ko kelen pewu de ye cɛ o cɛ muso o muso a kuma min bɛ f'i ɲɛna n'i y'a minɛ k'a kumakan labato a ka ca Ala fɛ e bɛna k'i yɛrɛ mɔ hɔrɔn ye e bɛna k'i yɛrɛ mɔ bonyafɛn bonya min bɛ yen i ka ɲinifɛn na toujours n b'o de fɔ adamaden dɔnni fɔlɔfɔlɔ ye yɛrɛ dɔn ye filanan ye i k'i miiri kaburu la sabanan ye i ni mɔgɔw cɛ hakɛ cɛ o cɛ muso o muso n'i y'o dɔn dɔnni kɔnɔna na i bɛ se ka san 100 kɛ Ala tɛ lebu ko si ma parce que i tɛ fɛn min dɔn n'i kuma n'o de kan i bɛ malo bon mɔgɔw bɛ da i la ka ci minnu d'i ma fana i y'a faamu k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ wari la o tɛ danaya de b'a tɔ bɛ da i fana k'i tilen n'i tilen n'Ala sɔnna ma e n'i ka client ani mɔgɔ minnu dal'i la o b'a to dɔ bɛ bɔ mɔriya lagosili la n'o tɛ bi bi in na mɔriya bɛ lagosili dingɛ kɔnɔ hali fayida ko n bɛna n da don dɔw la k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ bɛ wuli fayida bɛ ta a bɛ ta o tɛ parce que diɲɛlatigɛ ye bilasirali de ye fayida 5 mana di 5 in bɛɛ tɛ se k'a kɛ k'a tɛ fɛn ɲɛ e bolo n'i y'a ye a ma fɛn ɲɛ e bolo i b'i yɛrɛ de ɲininka parce que virus dɔw de bɛ adamaden ka adamadenya na n'o mɛnni na ko caman bɛ yen i b'a ye i ka mago ɲɛ a bɛ dɔgɔya quoi parce que adamaden filɛ nin ye hasira mana kɔkɔ mɔgɔ dusukun na ani bonyabaliya ani ka fara mɔgɔ marabɔli la ni saba tɛ ɲɔgɔn sɔrɔ cɛsiri la ou bien musosi la k'i ka ɲinifɛn ko Ala b'a sabati i bolo parce que Ala yɛrɛ ko fɛn min ka go ale ye o ye nin fɛn saba de ye toujours n b'o bilalen n'o bilasiralikan de kɛ ka da abonné kulo kan
an ka da ko la an ka da sababu la ala ye diɲɛ da sababu kama wa diɲɛ bɛ wuli sababu kama i don alijinɛ na sababu don i don jahanɛmɛ na sababu don ala k'an kisi a juguman ma bon kɔfɛ toujours an bɛna bɔ ka dakɔnɔya jumɛn de di mɔgɔw ma bon mɔgɔ mun bɛ yen nɔ i y'a faamu ni sisan gɛlɛya de b'i ka denmisɛnnin na ko laminɛdaw bɛna nin nkalon in tigɛ k'a kɔrɔbɔ sisan gɛlɛmaba de b'i ka denmisɛnnin na a ye ko bɛɛ kɛ k'a ban pewu a b'a ninakili fereke kuma la a yɛrɛ fɛ ko ala ka wele sela a ma kolonkisɛ ɲini ni cɛ don kolonkisɛ ɲini ni cɛ don den 9 ni muso don den 11 kolonkisɛ in jija i k'a ko k'a jɛ i k'a kɛ bidon dɔ kɔnɔ ka ji dɔ k'a la nemurukumuni ninnu na a bɛ se k'olu ban ani ka fara kɔnɔnabana fura kan ani jabɛti fura toujours n bɛ segin a kan mɔgɔ mɔgɔ n'i y'a dɔn jabɛti b'i la e tɛ analyse de kɛ laminɛdaw b'a f'i ɲɛna n'a ka nkalon kɔrɔbɔ analyse kɔfɛ na fura nin ta i k'a kɛ dɔgɔkun 1 pewu i ka taa n'ala sɔnna ma jabɛti n'o de b'i la ou bien ka fara tension kan o ye o bɔli i joli de la siga kɔni t'o la dɔnni yɛrɛ ye tiɲɛ ye parce que fɛn o fɛn bɛ yen n'an m'a langare ka prévu bɔ a la an t'a di mɔgɔ ma o kabakomafɛn 4 de nana an fɛ parce que an yɛrɛ ka base ye suratul ikhlas de i y'a faamu n'o ye kɔnɔjɛlenya sira ye an b'an kɔnɔjɛ adamadenw fɛn na fɛn min bɛ yen nɔ n'an ye fɛn min lajarabi o kɔfɛ fana n'an bɔr'o la sisan an bɛna yɔrɔ jumɛn toujours n ko mɔgɔw a k'a jija a k'a ka dolo kɛ dolo kɛli bilalen don wa 2 ni 1 pewu de la k'i ka baara dɔn k'i ka jiri dɔn k'i ka fini couleur dɔn k'i ka baara kɛta dɔn k'i ka sarakati bɔ dɔn n'ala ni kira sɔnna ma diɲɛlatigɛ la ale ye kɛ ko 1 pewu de ye cɛ o cɛ muso o muso a kuma min f'i ɲɛna n'i y'a minɛ k'a kumakan labato a ka ca ala fɛ e bɛna k'i yɛrɛ mɔ hɔrɔn ye e bɛna k'i yɛrɛ mɔ bonyafɛn bonya min bɛ yen i ka ɲinifɛn na toujours n b'o de fɔ adamaden dɔnni fɔlɔfɔlɔ ye yɛrɛ dɔn ye filanan ye i k'i miiri kaburu la sabanan ye i ni mɔgɔw cɛ hakɛ cɛ o cɛ muso o muso n'i y'o don dɔnni kɔnɔna na i bɛ se ka san 100 kɛ ala tɛ lebu ko si ma parce que i tɛ fɛn min dɔn n'i kuma n'o de kan i bɛ malo bon mɔgɔ bɛ da i la ka ci minnu d'i ma fana i y'a faamu k'a fɔ ko mɔgɔ tɛ wari la o tɛ danaya de b'a tɔ bɛ da i fana k'i tilen n'i tilen n'ala sɔnna ma e n'i ka client ani mɔgɔ minnu dal'i la o b'a to dɔ bɛ bɔ mɔriya lagosili la n'o tɛ bi na mɔriya bɛ lagosili dingɛ kɔnɔ hali fayida ko n bɛna n da di dɔw la k'o fɔ mɔgɔw ɲɛna mɔgɔ bɛ wuli fayida bɛ ta a bɛ ta o tɛ parce que diɲɛlatigɛ ye bilasirali de ye fayida 5 mana di 5 in bɛɛ tɛ se k'a kɛ k'a tɛ fɛn ɲɛ e bolo n'i y'a ye a ma fɛn ɲɛ e bolo i b'i yɛrɛ de ɲininka parce que virus dɔw de bɛ adamaden ka adamadenya na n'o mɛn nin na ko caman bɛ yen i b'a ye i ka mago ɲɛ a bɛ dɔgɔya quoi parce que adamaden filɛ nin ye hasira mana kɔkɔ mɔgɔ dusukun na ani bonyabaliya ani ka fara mɔgɔ marabɔli la ni sabati ɲɔgɔn sɔrɔ cɛsi la ou bien musosi la k'i ka ɲinifɛn ko ala b'a sabati i bolo parce que ala yɛrɛ ko fɛn min ka go ale ye o ye nin fɛn 3 de toujours n b'o bilalen n'o bilasiralikan de kɛ ka da abonné kulo kan an ka da ko la an ka da sababu la ala ye diɲɛ da sababu kama wa diɲɛ bɛ wuli sababu kama i don alijinɛ na sababu don i don jahanɛmɛ na sababu don ala k'an kisi a juguman ma bon kɔfɛ toujours an bɛna bɔ ka dakɔnɔya jumɛn de di mɔgɔw ma bon mɔgɔ mun bɛ yen nɔ i y'a faamu ni sisan gɛlɛya de b'i ka denmisɛnnin na ko laminɛdaw bɛna nin nkalon in tigɛ k'a kɔrɔbɔ sisan gɛlɛmaba de b'i ka denmisɛnnin na a ye ko bɛɛ kɛ k'a ban pewu a b'a ninakili fereke kuma la a yɛrɛ fɛ ko ala ka wele sela a ma kolonkisɛ ɲini ni cɛ don kolonkisɛ ɲini ni cɛ don den 9 ni muso don den 11 kolonkisɛ in jija i k'a ko k'a jɛ i k'a kɛ bidon dɔ kɔnɔ ka ji dɔ k'a la nemurukumuni ni cɛ don den 9 tigɛ ka k'a la ni muso don den 11 tigɛ ka k'a la i k'a bila su 4 i k'a d'a tigi ma ka se semaine 1 ma o ye sisan bana kelen k'a haramu pewu siga kɔni t'o la parce que kolon min nafa min ye an bɛna n'o de fɔ lamini ka dɔnni sigilen tɛ ko kelen kan quoi i y'a faamu parce que an ye dɔnni kɛ bilasirali sira kan i y'a faamu n'an k'o ma ko technologie o kɔfɛ fana an nana don kuranɛ ko domaine kɔnɔ kana don turabu ko domaine kɔnɔ ka se kilisiw ma parce que dɔnni ye dɔnni 4 ye a dɔnni 4 na lamini gɛrɛla a dɔnbaaw la k'a ɲɛɲini fana mun b'a to halisa ka se ka dɔ fara a ka dɔnni fitinin kan ka se ka mɔgɔninfinw fana hakili la jigin ko la ko mun bɛ yen nɔ ni i bɛ galère min kɔnɔ parce que toujours n b'o de fɔ adamaden kana seliya ala bato la cɛ o cɛ muso o muso hamina ko gɛlɛya y'i sɔrɔ n'i ko karamɔgɔ ko man di ye karamɔgɔ to yen i k'i ɲɛsin i ka ala ma
su 1 heure pile surtout dimanche yɛrɛ i jija i bɛ se nafila min na i ka nafila in seli ni Ala cɛla la o k'a sɔrɔ fana namaratɔ ko foyi t'i la fini min b'i la i b'a dɔn fini i y'a san wari min na wari jɛlen don i ye dumuni min kɛ wari jɛlen de b'a la n'Ala sɔnna ma i k'i ŋaniya ɲɛ i k'i tile Ala ma i k'i sara Alakira la i jigi da Alakira kan i y'a faamu n'i tilala i ka nafilaw la jɔko 2 in kɔfɛ i jija astafurula ya jabar i k'a kɔlɔsi ɲɛ 200 i y'a faamu ani 22 kɛ o kɔfɛ i bɛ se hasbunallahu wa ni'mal wakil i jija i k'o kɔlɔsi ɲɛ kelen kɛ o kɔfɛ ya bariku ya razak ya bariku ya razak i b'o kɔlɔsi ɲɛ joli kɛ sisan i b'o kɔlɔsi ɲɛ 102 kɛ o wari da ye o kɔfɛ ya rahman i b'o kɛ siɲɛ joli i b'o kɛ siɲɛ 414 maa ma i dun minɛ nin ka semaine kɔnɔ k'i bɛ nin kɛ siɲɛ 3 n'i ka haminako ye ni dugu jɛla i se mana kɛ fɛn ni mun ye o di denmisɛnninw ma e mana kɛ diɲɛ baara o baara la Ala bɛ sababu de d'i ma wa mɔgɔw fɛ k'i bɛ to jawala i tɛ to a la toujours m'o de fɔ dɔrɔn mɔgɔw ka wuli ka kow ɲɛɲini a kana kow bɛɛ kɛ ziiri ye i y'a faamu o bonya n'o bɛɛ masigi de kɔnɔ ka da abonnés kulo kan salamu alaikum wa rahmatulahi taala wa barakatuhu